bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw tulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoires de santé, agences de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangeries, supermarchés, hôtels, bars, restaurants, écoles publiques, écoles privées, avocats, notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier in sera aw ma, aw bɛ se ka wuli ka se APDP la. Aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ, aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli. O formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara. O bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la. Walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na, aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan. An miirina bɛ a la, a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na, an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Min ye Cɔnɔ Amadou Adital ye, maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don, laadiri don, baarakɛla don, faso kanuna don, miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na, a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. O ye an ka laɲini ye. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye. Bɛɛ bɛ seli la, bɛɛ bɛ bato la, zaviyaw kɔnɔna na, misiriw kɔnɔna na, tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi. An bɛ ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye, min ye an ka nin kalifaba in ye, min ye an ka nin mugadamba in ye, a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na. An b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan. Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na. N'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango. Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. Hôtel Lafiya référence do. So o ye ale ye san 60 ani kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la. Baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye. A ma dan o ma koyi nin waati in na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen, o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye. O bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min. Air Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ. Min ye Air Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi. I bɛ fan o fan n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min, Wagadugukaw fɛ yen don wa, Bobo Julaso don wa, Bamako wa, Niamey, Abidjan, Lomé, Cotonou, Accra ani Dakar, i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ. I bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 0 fu ni 1 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ Frɛtiko ale ta na sira fɛ
maa minnu b'a fɛ k'u ka dɔnnibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Dioulasso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen no u bolo nin waati in na. زخرهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala obana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nyan zora konona na anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe fe be sugubala ni sera o mananga quartier o kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibane gaduro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fe fo tever rasul la nini beba la ay nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akade 100% naturel okmana ambeka mi في مادي قل أنت من لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamola ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do jie jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono agence dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yorowla dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolon olube aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka usane de singa di agence dunia travel service jenyu ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. la jelema amunun ba fe ka voyager ka soro amade kun soro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chaman chamanye kare munun dilana norme konnanna au ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni e kare jolenye fote jigi kono ibise ka do akonnanna tukuminna Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra an ka kare o kum konnanna kare non be sirata donko do
Bamako, Sekou, San, Moti, Kuchala, Katase Sikaso ma, Kenyeba, Kita. Omanina Nyoro di Sahel Mauko, Katase Kolokani, Jijeni, Fokatase Bemama. Somatra, Fien Foroko, Somatra, Kauli Herala, Kase Herala. Aywa, Kilian Obem. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn keba foyi tɛ ko adamaden na kunu an kun bɛ kulo la ko tile 30 na ko sanji lɛkisɛ caman ma taa misiri la bi dɛ n tɔn k'a fɔ dɛ an fan fɛ a k'a perepere latigɛ an fanfɛla la cɛkɔrɔba caman ma misiri sɔrɔ bi minnu taara olu bɛɛ kun ɲiginnen don sanji ale kɔni kabini 3 heures an fanfɛla la ya zɛrni ni yirimajɔw ka taa se banangabugu fan caman ma ni falajɛ yɛrɛ a kɔni a surula anw fɛ kɛba nka an nana se yan an y'a sɔrɔ a bɛ ka curan de donc kɛba i ka ɲini k'a la cɛkɔrɔbaw ka fɛn bɛ kɛ a yɛrɛ bɛ k'a minɛ quoi sɔgɔma in na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye mars kalo tile 20 san 2025 an bɛ sunkalo fana tile 20 na kɛba kabini an b'a la ko sunkalo bɛ nale a bɛ nale fo sunkalo nana a tɔ ma to sen kelen wa senba 3 de t'ale kɔrɔ wa ni bi bɔra la an tɛna an ɲɛsin tile tan laban ma sa o bato ni o wulikajɔw n'o cɛsiriw nka kɛba o kɛrɛfɛ fana o bɛ fɔ dɛ sisan n'i donna so dɔrɔn ko tayarikɛ kun k'o tan kundigilaw k'o tan kunkɔfɛla k'o tan mɔniko kuma tɛ fɔ sukaroko kuma tɛ fɔ sisan tamaru banna ko kuma tɛ fɔ tuguni fini ni selimafini ni seliko kuma o de bɛ yɔrɔ caman na ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma bi wolomasiri tabaw an bɛ tulu ka gun kan wulikajɔ min kɛra tɔnbɔkutukaw fɛ yen kununko ka ɲɛsin bamanciwalekɛbaw ka karibiran ma saraba i n'a fɔ alamisa kɛba o ye conseil des ministres ye wolomasiri tabaw ka kuma b'o fana kɔnɔna na sabula Sadio taara ni sɛbɛn dɔ ye ko min ye u ka sɔrɔdasiw ka balontan farikolo ɲɛnajɛ ko k'o taabolo k'o falen minisiri min fana bɛ saniya ani sigida ko ani saniya ko kunna ani yiriwali kuntalajan kɛba ale fana ye ɲɔgɔn dan sigi sen kan kare minnu ye Bamakɔ kɔnɔna n'olu ne kun kan ka compétition sigi kɛba wuluwulu de kama nka ale ko mana ko ka mana nɔgɔ ko k'olu bɔ yen ani ka dingɛw bɔ mais wuluwuluji ninnu a kun kan ka k'o de la nka min fɔra conseil des ministres la an na o da maaw tulo kan sɔɔni sisan min y'an ka baabu ye an bɛna n'a daminɛ an bɛna taa bi kuma di maliyɛn min ma an bɛna ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sisan. An b'a fɔ cogo min na n ko dugubila fisa ni laadawuli ye an bɛ taa Gambikaw fɛ yen an balima dɔ ale bɛ baara kɛ port la Gambi ka kɛ ni prélèvement ko in ye n'o ye taxation ko ye kɛba hakilina min bɛ ale la a n'a ye faamuyali min k'a la an bɛna ale sɔrɔ sisan ka bɔ fɔ Gambikaw fɛ yen port la Gino i ni sɔgɔma i yɛrɛ don an bɛ ala tanu Gambikaw. Basi foyi t'u la yan.
Ayiwa Gino min ye taxation ko kuma ye a bɛ yan Bamakɔ yan ni Mali kɔnɔ kosɛbɛ. An y'a ye k'a fɔ miirina b'e la a ko la ka kɛ ni Gambie ta ye o min daminɛna kabini san 2021. An tulo b'i la. An bɛ lamɛnni jama bɛɛ lajɛlen fo. Jamana kɔ ka jamana kɔnɔ. Ni kuma in daminɛ hɛrɛ la, an b'a ɲini Ala bolo a ka kuncɛ hɛrɛ la. Amina yarabi. Fɛn min kɔni ye taxi ko in ye, anw bɛ nin kɔnɔ yan kabini 2021. Gambie yan nɔ. Parce que kabini coronavirus ko bɛ sen na, u nana a taxi in y'anw fɛ yan. Min yɛrɛ bɛ dabali b'a ko la dɔɔni, Mali fanga ye Mali ta suda maliyɛnw na k'a fɔ an bɛna nin kɛ. Allo? An tulo b'i la o, i bɛ kuma an tulo b'i la. N ko Mali fanga bonda ye Mali ta suda maliyɛnw na. Bon k'a fɔ nɛgɛjuru sira fɛ ani fɛn damadɔw bɛ yen, taxi dɔ bɛna fara a kan. Anw fɛ yan o tɛ yan o. Saragalamaakaw t'a la. Ayi, saragalamaakaw t'anw fɛ dɛ, jamanaden bɛɛ ta ye jamana ye nka ɲɛmaa ye maa kelen de ye, ni décision min taara a bɛ bila yen. O de b'anw fɛ yan. Anw fɛ hali n'i ye ji san an yɛrɛ fɛ yen jago bido ye, taxi in b'a kan dalasi dɔrɔmɛ 5 o bɛ bɛn anw fɛ, o bɛ bɛn CFA dɔrɔmɛ 10 ma. Boisson fana dalasi dɔrɔmɛ 15 b'a kan o bɛ bɛn CFA 30 ma. Boisson kun ye 35 ye an fɛ yan dalasi la, o y'a kɛ 50 ye yan. 15 o ye État ta ye. Bon n'i bɛ voyager u ka transport urbain ninnu na, ni billet bɛ yen nɔ n'a bɛ feere 230 ni 30, u ye 30 fara a kan k'a kɛ 260 ni 60 ye, dɔrɔmɛ 30 ye jamana ta ye. M'a dɔn ni i delila ka bɔ Kaolack fɛ ka na Gambie walima n'a y'a sɔrɔ i ma Gambie kɛ. An ye Gambie kɛ Pankuru de la, Pankuru. Voilà, bon bateau dɔ bɛ yen an tun b'a billet ta dalasi 25 u ye dɔrɔmɛ 10 fara o kan k'a kɛ dalasi 35 ye, dɔrɔmɛ 10 min bɛ CFA 20 de ma. Comme n'i bɛ bɔ Sénégal sisan i bɛ kɔgɔji bolo min tigɛ ka taa. Merci. Kuma lasurunya hali n'i taara ba san garabali la. Ba? Ba. Ba o saga o misi o. U ka taxi a bureau sigilen bɛ yen nɔ. I b'a san min bolo a b'a juru kun minɛ a bɛ taa n'i ye taxi tigi fɛ yen i b'a sara dalasi 400 a bɛ bɛn CFA 80 ma. Ba kelen o ba kelen. Ba saga o bɛɛ y'o ye, misi ye dalasi 1000 n'u bɛ CFA 2000 ma. N'i ma sara ka reçu minɛ i bolo n'i bɛ circulation na polisi b'a contrôler. N'a ma y'i bolo o b'i ka bagan jigin. O tuma n'i y'a tigɛ k'a kan tigɛ k'a sogo kɛ mana kɔnɔ dun? I jija mana sogo in kana ye mana kɔnɔ dɛ, parce que anw fɛ poste o poste la i bɛ vitre de jigin u bɛ mobili kɔnɔna lajɛ. Hali yɛrɛ ka bagan maralen n'i y'a fa i ka du kɔnɔ k'o dun m'o fɔ dɛ, mais ne ka bagan minɛ k'a fɔ bon n ye Kasimu ka muso jiginni ko mɛ n bɛ taa bonya ni saga ye walima ni ba ye, n bɛ taa tigɛ ni n tigɛ de. Ni duguba kɔnɔna don chef de quartier fɛ yen a bɛ yen. Dugutigiw. Mais ni burusi kɔnɔna don a bɛ dugutigi bɛɛ bolo wa duguden bɛɛ b'a kalama. Donc n'i ye fɛn fɛn ta f'i ka taa o papier ta min ye jamana nin yɔrɔ i bɛ t'o papier ta dugutigi fɛ yen. Forcé. Ni burusi kɔnɔna don i bɛ taa ta dugutigi fɛ yen mais burusi kɔnɔna ta ye dalasi 200 o ka nɔgɔn ni garabali ye dɔɔni. Par rapport au distance cogoya i b'a san min bolo a bɛ bila i ɲɛ ka taa dugutigi fɛ yen. N'i ma sara n'i y'i dɛn ka bɔ ni polisi y'a minɛ circulation na infraction ye 2 ye min y'a feere i ma o bɛ 200 sara au lieu de e ka 200 sara e bɛ 400 sara. Ka fara i ka bagan san sɔrɔ kan. Ka fara bagan san sɔrɔ kan mais o b'a sɔrɔ ni polisi y'a jigin i ma na i bɛ tila k'o 400 wɛrɛ sara polisiw fana ye. Mais nin bɛɛ la Gino aw minnu bɛ duguba kɔnɔna na Gambie surtout aw minnu bɛ port yɛrɛ la fɛn misɛnnin minnu n'a b'olu san aw mago ɲɛ fɛn ninnu malo ni balo ni fɛn ninnu a b'olu fana kan. A tɛ ku i la i k'o san port yɛrɛ kɔnɔ taxi a b'a bɛɛ kan dugu kɔnɔ de. A b'a bɛɛ kan dugu kɔnɔ de. Et puis min yɛrɛ ye dabali ban ko la Kasimu i b'a dɔn wa? Et puis jamanadenw ils sont fiers k'a sara fana han. Gambie wa? Gambia. Ni min voyagera n'a nana port kɔnɔ a b'a fɔ a tɔɲɔgɔn ye ko ne ye dɔ fara masakunda kun han. Ne kun taara an ka dugu la ne nana.
Ah, o yɛrɛ bi kan don tiɲɛ yɛrɛ la ni voyagera kɔni i ye dɔ fara masa kunda u b'a fɔ félicitation. Donc nin bɛ kabini ya jame tile. Kabini ayi ya jame talen kɔfɛ 2021 coronavirus fɛngɛ. Donc Adama Barrow de nana nini? Adama Barrow de nana nini? Voilà, ale de nana n'a ye. A fɔ ale de nana n'a ye. Mais ni i ye minan dogo ka bɔ n'a ye dun? E m'a fɔ n'i y'a dogo ka bɔ n'a ye dun o fana y'a dama kuma ye o. I kɔni k'i jija yanni i ka s'i ka so. Checkpoint la kana y'i bolo dɛ. Donc fɛn o fɛn n'i b'a san Gambi taxi in b'a kan a bɛ sara diyagoya la. A b'a bɛɛ sanfɛ wa jamanadenw nisɔndiyalen don k'a sara hali an kun bɛ compteur crédit n'i ye 1000 ta dalasi 1000 a bɛ bɛn CFA 2000 jate ma 96 unités mais taxi in nalen 72 unités de bɛ d'i ma 24 unités k'o ye jamana ta ye. U b'a tigɛ quoi. U b'a tigɛ jamana ta ye o ye. Wa mati kuma dɛ hali ni ye ne wele tan n bɛ k'i répondre n ka WhatsApp ye Mali numéro de ye dɛ ni Gambi numéro de ni kuma na 72 heures n bɛ taa ɲɛfɔli la. O tuma olu bɛ téléphone bɛɛ lakɔlɔsi wa? Subhanallah dɔrɔgu ka y'i bolo anw fɛ o de Dakar la promo pisi ka y'i bolo tout est identifié. Maa si tɛ se ka ŋanamu-ŋanamu kɛ ni téléphone ye. Abada n'i ye fanga i bɛ ŋanamu-ŋanamu kɛ an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ n'i kɔni ye fanga kɔni critiquer o ma nɔgɔ dɛ Kasimu. O tuma anw bɛ min na o ɲɔgɔnna tɛ se ka kɛ k'a sigi k'i hakilina fɔ o tɛ se ka kɛ wa? Bon aw bɛ diɲɛ alijinɛ de kɔnɔ aw b'a jɛ o i t'a dɔn Mali ka di f'i ka bɔ o. A y'anw fɛ yan o tɛ ku i la hali k'i jɔ circulation na ka se k'i jɔ président y'a kɛ tan dɔ bɛ se k'i kanto bɔ a ye mun de k'e la. U ka service renseignement de ka ca fo maire hali tiga feerelaw i b'a sɔrɔ o b'a la. Donc fɛn tɛ fɔ président ma ye. Ayi ni fɛn bɛ an yɛrɛ dama kɔni bɛ dɔ fɔ ɲɔgɔn ma ye mais a ye tɛmɛ fanga la dɛ. O t'aw ka sira ye. O t'aw ka sira ye u yɛrɛ ɲuman ko fanga nana tile guan de fɛ u b'o fɔ filankara a nana tile guan de fɛ. Awa Gino ni ne ye ɲɔ ni malo ta sisan n ko n bɛ taa n'o ye Gambi ka tɛmɛ Sénégal fɛ duguma sira fɛ n bɛ se ka don n'a ye wa? I bɛ don n'a ye nka frontière la i bɛ jamana ta sara. Ɲɔ ni malo la. Ɲɔ ni malo la. I bɛ jamana bɔn anw yɛrɛ fɛ yan ni sisan yɛrɛ tɛ anw ka malo tun ka gɛlɛn ni Mali ye parce que yanni sunkalo in ka na malo 50 tun bɛ s'anw fɛ yan 6400 ni 400 ni 500 la yan an bɛ jida la fana han. O ka jida la. An bɛ jida la yan yanni sunkalo in ka na malo 50 tun bɛ se 6400 ni 400 6400 ni 500 ma yan. A bɛ ka min sa Bamakɔ 4000 ni 500 4000 ni 400 mais sunkalo in kɔnɔ jamana ye malo caman lana bon a bɛ ka feere 4000 ni 500 sisan yan. O y'a sɔngɔ jiginnen ye dɔɔnin. O y'a sɔngɔ jiginnen ye bon Mali la a b'o 4000 ni 500 kelen na porte aw bolo an y'a ka fanga ninnu fo dɛ. O tɛ kelen ye wa? O ye kelen ye. Anw nana sɔrɔ sukaro kilo bɛ 200 la yan kabaw ma se yan nin sunkalo in tile 2 ye ne san 9 ye dugu in kɔnɔ yan hali sini a b'o 200 la. Mali ta ser'o ma? Ayi a ma s'o ma fɔlɔ. Bon n'i k'i ka sagasogo san k'i ka taa dun i ka so il faut t'attendre CFA wari 1000 ni 800 2000 kilo. Saga. Sagasogo. Bon misi sogo n'i k'i b'o san yan il faut t'attendre 4500 4800. Bon mais o bɛ faamu parce que o bɛ na de. O bɛ bɔ kɔ kan wa? O bagan voilà o baganw bɛ tila bɛɛ bɛ bɔ Mali ni Mauritanie ninnu de la ka don yan. Donc i bɛ fɛ k'a fɔ lafiya min b'an bolo yan o tɛ Gambi et puis fɛn minnu bɛ kɛ yan mankan bɛ kɛ yan taxi sarako ni fɛn minnu na olu si tɛ se ka kɛ u yen wa? Ayi mankan tɛ se ka kɛ yan taxi nɔfɛ i b'a sara forcé tɛmɛ fanga n'a fanga yɛrɛ b'i bonya. Anw ta y'o de ye kana fɛn fɔ fanga ma fanga tɛ fɛn f'i ma mais u ta min b'i kun i b'a sara n'i y'a sara ten na aucun dérangement nka n'i m'a sara k'i bɛ manamanakan fɔ o tɛ ɲɛ dɛ. O tuma ɲɔ bɛ cogo di?
Nyobe tugo di aw fe ni wati na. Nyoma no gon fe ya. Parce que nyobe bo Mali de kana nyo 100 kilo fulole. Abi se fa watan senga de. Min ba je watan atite na keme saba keme naninga. Abe bo Mali la gatai. Wala abe bo Mali bo sisa ibaro Mali ta inte ka soro. Senegal tare be kana nyom muguni. Mali ta te bo sisa anga mo ko anga balo ti bo. Wala parce que kabini salo sungalo la min bora Mali la kana ne ma hali were ma sande. Nkoro ya bla ka bo so kana dia. Bo nyinantala ngu ka tu ngate bo. Awa gino ni anye ajatebina ka fo bi anga jamana kono anfana dona la parce que mo tama tuma fama damnen bi amsaka fa alhamdulillah hakliu bega basigi mi gouvernement ale fana bega mo la famia yasa wala nga saka ke mara wolo fana chama kono na bi wuliga jobe senaka baro sigu ka nyefo mo ye ka saka ke ganye est ce que ere bolo bi ni famia dona ko ina atana na fanywa ani ere bolo jamana nyemo ka nga ka chogodi pour que saka ke ganye jamana dongu ga na fasoro ala. Bon ne yɛrɛ bolo fɛn ide ɲɛnama ba de don parce que faso ka sɔrɔ sira ba de don mais fɛn kelen bɛ est ce que u ma ɲinɛ o kɔn wa. O ye jumɛn ye. Mali kɔnɔ camion joli bɛ bɔ Mali kɔnɔ dugu jɛ o jɛ ka taa Dakar ni Ghana ninnu ni Lomé ninnu ni Mauritanie ni Guinée ninnu na. Olu bɛ péage sara o. Allo. Ngulu bɛ péage sara ne hakili la u bɛ péage sara. O bɛ péage sara mais o bɛ wari fu minnu sara poste la wariw bɛ taa mini ka bɔ Diboli ka taa Kayi i tɛgɛ da Kati kan chauffeur kɛ n'i ma foyi sara 4000 don poste la. Minnu bɛ wariw minnu bɛ bɔ Dakar n'u bɛ ka taa Bamakɔ. Poste i bɛ 400 500 walima 1000 min sara. Ka bɔ Diboli yani k'i tɛgɛ da Kati kan au moins i bɛ se 5000 ma. Sira fɛ. Sira fɛ n'u ye fɛngɛ dɔ tun bɛ yen fɔlɔ la ko Duruwa est ce que u tɛ se ka na n'o ye wa kabini Kati poste la i b'a wari sara reçu bɛ d'i ma Diboli i b'a déposer. Pour que jamana ka se ka wari sɔrɔ. Voilà bon n'i y'a ta Diboli Kati i b'a déposer n'i y'a ta Mayina Mini Kati i b'a déposer n'i y'a ta Senu i b'a déposer bɔda la i bɛ taa sira min fɛ i b'a déposer reçu de b'a la u ka numérisation kɛ mobili 100 yirikaw de bɛ bɔ tile kɔnɔ faso bɛ miliyɔnw de sɔrɔ o la mais nin bɛɛ bɛ taa poche de kɔnɔ. Bon n'i y'a mɛn jamana yɛrɛ ka jɔ taxiw de don. Parce que an ka chauffeur bɛ tile k'an wele patron wari banna patron walayi a donna tan u b'u fa fɔ k'u ba fɔ an tɛ da la mais ne yɛrɛ mobili in boli sira in boli n ka voiture la n y'a dɔn vraiment chauffeur mana min fɔ an ye a tɛ ten. Tiɲɛ don quoi. N y'a boli n ka mobili la a ka ca siɲɛ 20 ye sira fila in bɛɛ n y'a ye u bɛ ka fɛn o fɛn fɔ siga t'a la a wari sara yɔrɔ ka ca bon nin taxi ko ye min nalen filɛ u k'a fara jamana kun quoi. N'u y'a fara jamana kun i b'a ye fɛn wɛrɛ bɛ sɔrɔ min tɛ nin ye anw tɛ daminɛ ni sisan cɛ u yɛrɛ ka fɔcogo la sira min projet b'u bolo n'u bɛna dilan a bɛ dɔ bɔ dɛ a bɛɛ ye taxi ye. Parce que a daminɛ na u ye san 2 ɲɔgɔn kɛ u bɛ ka wari fara ɲɔgɔn kan mais fɛn dannen de la u ka discours la u y'a labɔ ko bon a bɛ ka taxi minnu sara a bɛna kɛ fɛn dɔ ye yan nɔ a bɛɛ bɛna ye kurantigɛ min b'anw fɛ o tɛ Mali la o nka fo k'a lajɛ kɛ. A fo k'a lajɛ bateau de bɛ ji kuran d'anw ma bateau in jɔlen tun bɛ ji sanfɛ bateau 2 de tun don. Bon tellement que dɛsɛra a kɔrɔ kelen taara Sénégal. Gami masa kɔrɔ parce que Turkiɛnw de nana ni bateau in ye a bɛ ji sanfɛ. Bon kelen kun don kura ye jamanatigi kura ye nalen Sidiki talen y'a fɔ wala Fane nalen o nana ni kelen ye. O dɛsɛra ta in kɔrɔ Sidiki ta in de bɛ yan. Donc a tɛ se ka se ka jamana fana bɛɛ labɔ kuran na. Voilà mais sisan taxi in fɛnkɛlen u ko k'u bɛna taa nɔfɛ ko parce que ko dɔ sɔrɔla. Ouais parce que taxi wari ye wari la don.
Voilà, beaucoup n'attend pas. Pendant qu'on fait un courant tigre, ne eri na 10 heures. Amba n'y sigi fo 23 heures ou 0 heures. Gino kuma kunje kuma jumɛn b'i fɛ? Ayiwa, ne kɔni ne bɛ lamɛnni jama bɛɛ fo. Adamadenw an ka muɲu an ka sabali. N'an sabalila an b'an sago sɔrɔ. Ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ, jamanadenw de bɛ jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ a ka bɔ dingɛ kɔnɔ. Kɔnɔntɛ n'a ye ɲɔgɔn sen minɛ, a tɛ bɔ dingɛ kɔnɔ dɛ. A bɛ ɲɔgɔn sen bila de ka ɲɔgɔn bolo minɛ, o kuma a bɛ yɛlɛ ni ɲɔgɔn ye. N'an bɔra nin kɔnɔ, o kuma n'an bɛ sɔrɔ ka jɛ ka min kɛ, an b'o kɛ. Nka an bɛ tasuma kɔnɔ, an bɛ ka fifalan kɛ k'a fifa. O ban man di. O ban man di dɛ. Bɛɛ ka sabali don n'a nata la an b'an sago sɔrɔ. Ala sɔnna. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Maliyɛn minnu bɛ pɔri la Gambi k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn. Keba Jalo nin tun ye an balimakɛ bɛɛ lajɛlen tulo b'i la. Mali kɔ kan Mali kɔnɔ. Merci beaucoup, Traoré. Merci, Igino. Aba keba nin tun ye Igino mankan ye ka bɔ Gambikaw fɛ yen k'olu ka taxation ye diyagoya ye a daminɛna kabini 2021 maliyɛnw sa ale b'a ɲini u fɛ sa bɛɛ lajɛlen ka sɔn nin waati in na min ye baara in ye ale ka se ka sigi sen kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Keba Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye général de division Umaru Baru Jara ye Baru kɛrɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan armée ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ darawulili senfɛ sa darawulili minnu u ye kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko bamanciwale n'u ka walekɛbaw kɔni tun bɛ wulikajɔ belebele la u ka minanw n'o ye u ka tajiw ye k'olu latɛmɛ ka taa n'u ye k'u bɛ t'u bila fan dɔ la sɛgɛsɛgɛli ninnu kɛra kunungo nɛgɛ kanɲɛ 15 waati marisi kalo tile 19 wulikajɔ belebele senfɛ sa armée kɔni dugu dɔ kɔnɔna na n'o o ye Safatu ye Safatu kilomɛtiri 25 o de b'ale ni Gurumararu cɛ ka taa Tilebi fanfɛla la sa min ye bamanciwale ni jugawalekɛbaw kɔni kun nana Keba karibira n'o ye taji ye o barigon 100 a n'a kunkanfɛn o de kun dadalen don camion min bɛna ni o ye sa o fana tun b'o kɛrɛfɛla la yen armée ale y'a dɔn tuma min na k'a fɔ ko min ye maa minnu ye kibaruya d'u ma u ye kibaruya jɔnjɔn min d'u ma o de don pick-up fila fana tun b'a kɛrɛfɛ o bɛɛ lajɛlen jateminɛlen u ye ta kɛ minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na Keba min ye sisijugu kolonba o kɔni wulila yɔrɔ la dugudenw o y'a sɔrɔ ɲɛfɔli kɛra olu ye k'a yirula k'a fɔ ko armée bɛna nin baara in kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na min ye armée ɲɛmaa ye k'a bɛ Wolomasiri tabaw fo ka baara kɛcogo ɲuman na ni kibaruya ɲuman minnu sera ka d'u ma dugudenw k'olu fana fo minnu bɛ hali bi n'u kɛlen ka kanagɛlɛya kɛ ka to bamanciwalekɛbaw ka lamɛnniw ni ka kow la k'u b'a ɲini u fɛ u k'u sen bɔ bamanciwale ni jugawalekɛbaw sen na Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa sa ko a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko maa bɛ yen ne kɔni bɛ ninnu senkɔrɔma don dɔ la i bɛ kibaruyaw d'u ma walima i sen b'u ka ko la i k'i sigi n'a ye k'a fɔ i tɛna se ka to yen wa n'i minɛna fana i bɛ sɛgɛsɛgɛ k'i bila sariya ale ka bolo kan Keba direkaw fɛ yen dire alikama dilanyɔrɔ n'o y'u ka IER ye ale y'a ka daw yɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye kunnasini ko dayɛlɛ in senfɛ sa u taara alikama suguya bɛɛ lajɛlen min kan ka sɛnɛ k'o yira maaw la min ye dire ye i b'a dɔn k'a fɔ kɔni maa si kun t'olu ɲɛ alikama sɛnɛ na an ka jamana kɔnɔ marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan yen dire alikama ko ka se k'a don ba la sa baɲumankɛtɔn minnu bɛ u kɔkɔrɔma don olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan nin kɛkun ye min ye sa o ye sa ka se ka kunbɛli kɛ ka labɛnni kɛ k'a jira maaw la k'a fɔ bi alikama a suguya bɛ yen caman bɛ yen min bɛ sɔn jamana fan minnu na o bɛɛ lajɛlen bɛ dire bi IER ale kɔnɔna na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ olu labɛnni ko hukumu kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen sapeur pompier bolofara min bɛ yen ale ni baɲumankɛtɔn min n'o ye PAM ye ka taa fara FAO kan ni UNICEF olu ye barosigi kɛ barosigi min bɛ se ka maaw la kunnafoni min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka se ka olu kunbɛn waleya minnu bɛ kɛ kuma caman na a bɛ degun lase maaw ma dɔ bɛ se ka bɔ olu la cogo min na min ye jamanaden maa 30 ɲɔgɔnna dugudentɔnw olu tun bɛ ko in kɛnɛ kan waleya in kɔni kɛra tile 3 barosigi ye ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ko minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka kunbɛn nin waati in na Keba ɲɔgɔndan jɛlenya ani baara ɲuman kɛli o ɲɔgɔndan jaabi bɔra koyi Oxfam ale tun y'o sigi Moti mara kɔnɔna na min ye marabolo commune 9 Keba o de taara ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan a kɛnɛ kan jɛnɛkaw wulila k'u jɔ ni bilisi niyɔrɔ sara ye Keba
u yaru ye joli sɔrɔ million 10 ani 7 ani 50 o ka ca dɛ million 10 ni 7 yɔrɔ ka ca o dira jenema filanan o ye fema ye olu ta sera million 10 ye ani 60 ani 70 ye min ye Baɲangara ye ale kɛra jɔyɔrɔ sabanan ye million 6 n'a kunkanfɛn dira ale fana ma PAM ale ni Oxfam ana dɛmɛbaga jɛkulu olu ye jɛrɛn sigi sen kan marabolo minnu bɛ yen keba n'olu ye marabolo sanumanw ye n'o ye marabolo jɛlenw ye minnu ka baara bɛ kɛ tilennenya kan ko Moti mara la jɛnɛ de ye gale o ti bali maa la o misiri min bɛ jɛnɛ a ɲɔgɔnna ti diɲɛ faasi ayi bɔgɔso jɔlen dugukolo kan a tɛ min ka bon ni jɛnɛ misiri o tɛ yen ɲinini kɛra n'a ye ja komi bɛ sɔgɔ ne mana fɛn min fɔ i bɛ taa sɛgɛsɛgɛ ne yɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛlikɛla de ye taa sɛgɛsɛgɛ n'i ye fɛn min fɔ i bɛ taa sɛgɛsɛgɛ i bɛ jɛnɛ ta i b'a don cogo cogo ka di i tɛ so bɔgɔso jɔlen dugukolo kɔ kan min so ka bon ni a ye a misiri a tɛ yen wa jɛnɛ bɛɛ bɛ seli o misiri kelen de la jumadonya fɛ selidonya fana fɛ bɛɛ bɛ seli o misiri kelen de la a bɛ komi Jingare bɛ Tombouctou nka e ka kin kɔnɔ yan juma joli bɛ yen a ye maa joli ye ala ka sababu ɲuman k'an ye conseil des ministres an bɛ don ale baabu kɔnɔ min lajɛ kɛra kunungo kalo tile 19 n'o ye mars kalo ye san 2025 ɲɛmaya tun bɛ général d'armée Asimi Goyita bolo baara kɛnɛ kan sa sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu bɛna kɛ ɲɛbila sariyaw ye u y'olu dɔw ta jɔyɔrɔ k'o di maaw ma ministre ka baara kɛlenw n'u ka baara bolodalenw u y'u da don o la ka kɛɲɛ ni sɛbɛn min ye n'o ye ɲɛbila sɛbɛn ye Sadio Kamara général de corps d'armée Wolomasiri Tabaw ka ministre ale ye ɲɛbila sɛbɛn 2 dilan k'a yira sa k'a fɔ k'o bɛ tali kɛ u ka sɔrɔdasiw ka farikolo ɲɛnajɛko la i b'a dɔn bi k'a fɔ ko sɔrɔdasiw ka farikolo ɲɛnajɛko soba kelen de bɛ a la sɛbɛn min y'a sigi sen kan sa o ye juillet kalo tile fɔlɔ san 2010 ye o kun ye min sigi a yira k'a fɔ sa ko majɛ bɛ o la bi service n'o o ye sport militaire ye ko a na yɛlɛma ko ye keba yɛlɛmali senfɛ sa min ye a bolofaraw n'a nɔnfɔn dɔw ye olu na ci ka kɛ 2 ye ka caman fana bɔ a la min bɛ sigi marabolo tɔgɔ la min ye a yɛrɛ baara kɛcogo ye k'o fɔlɔ k'o yɛlɛma fɔlɔ baarabolo min b'a bolo n'o o ye ka a ka baara kɛcogo k'o yɛlɛma sport militaire ko o ka falen ni yɔrɔ in n'i y'a jateminɛ sa n'a tilanna min ye direction administrative personnel ye o bɛ sigi a dan ma ani finance sous direction n'o o ye bolofaraw ye olu fana bɛna sigi administration finance fana ale tɔgɔ la tuguni u bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw fana sigi jɛkulu min n'o o bɛ farikolo ɲɛnajɛ sɔrɔdasiw ka farikolo ɲɛnajɛ furakɛli u bɛna n'o fana sigi jɛkulu wɛrɛ bɛna sigi sa Wolomasiri Tabaw bɛɛ lajɛlen ani lakanakɛbaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ kunda wa min ye u ka bolofaraw ye marabolo kɔnɔna na sa u bɛna olu fana sigi yaasa baara ka se ka taa ɲɛ minisiri min bɛ sɔrɔko kunna Aluseni Sanu ale ko sa ko min ye sugubulo min kɔni kun sigira bɛnkɛrɛw kan yaasa jɛmakaw fɛ yen ani Yorodi Sahel jɛma ta o ye ka gare dɔ dilan Yoro ta o ye sa a fɔ jɛma ka gare dilanni Yoro marabolo région kɔnɔna na keba o sugubulo min kun sigira sa k'o kɔni marché k'o dira maa min ma sa o ye société min tɔgɔ ye ko Général Fode Kulibali a dira ale ma musaka min kan ka don sugu in jɔli la sa n'o o ye gare in jɔli ye a bɛ taa se miliyari 1 ani miliyɔn 240 ma a n'a kunkanfɛn k'o d'u ma taxi o sen t'o la tile 300 o de b'u bolo sa u ka se ka gare in jɔ min ye baara in ye sa a yira k'a fɔ sa ko a bɛ tali kɛ mara kamabɔli yiriwali baara minnu bɛ sen na jɛmakaw yaasa olu bɛ se ka autogare ɲɛnama sɔrɔ cogo min minisiri min bɛ yen n'o o bɛ jagoko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya keba ko ɲɛbila sɛbɛn dɔ k'o sigi sen kan sa yaasa min ye direction générale du commerce de la concurrence ye sariya min kun taara ka sigi ale tɔgɔ la sa o sɛbɛn minnu sigira sen kan mars kalo tile 6 san 2017 n'o tun bɛ ale ka baara kɛcogo fɔ ko o ka falen bolofara ninnu ka tila ka dilan ale fana na marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min b'a to sa ale fana ka bolofaraw sɔrɔ o kɛkun ye mun ye baara kɛcogo ɲuman min ye DNCC yɛrɛ ye a ka se ka baaraw kɛ ka to ka nagakɔrɔmɔgɔw ka olu sɔrɔ a bolo suguw la kɔlɔsili ka nɔgɔya Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ waleya minnu mana bila sen ka sɔngɔko la olu ka se ka se fan caman fɛ laɲini kɛkun ye o ye jɔyɔrɔko ta fan fɛ sa conseil des ministres ale kɔni ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma min ye haut fonctionnaire de défense ye
ministre so min bɛ chifu ka ko kunna sa o kɛra maa min ye o ye contrôleur général major de police Seku Nama Kulubali ye ministre so min bɛ n'o o bɛ protection civile kunna a yira k'a fɔ sa ko yen fana min ye commissaire à la réforme ye secteur sécurité o ɲɛma danga o kɛra général de brigade de police Musa Ag Infayi ye Infayi kɛmɛ kan k'ale dɔn dɛ e tɛ Musa dɔn yani solo kana ngale kun ye police directeur ye e ɲinɛ n'o kɔ i bɛ ka tile de la solo sigira o sisan solo bɔra k'ale bila ka taga Segu ka na ni an ka petipetini Yusu ale b'a kunna bi donc Musa Infayi ale ye général de brigade ye police kɔnɔna na commissaire adjoint à la réforme du secteur privé sécurité o kɛra o ɲɛmaya danga o dira ale ma jini courant ministre so la sa ale ye maa ta sa maa min ni bɛɛ lajɛlen b'o dɔn Ablaye Kaya ale taara ka bila min ye a ka jɛkulu in kunna ma ye nin waati na i b'a dɔn k'a fɔ ko courant ko tɛ basigi fɛn minnu bɛ se ka yɛlɛma ka courant d'a ma ka ji d'a ma ka tasuma ni fɛnw ka yaasa an ka se ka baara kɛ Ablaye Kaya ale taara ka bila o jɛkulu kunna ministre so min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye chargé de mission ta capitaine Mamadi Fofana ale y'o kɛ chargé de mission ye Fadima Kamara o ye sariya dɔnna ye ale y'o kɛ chargé de mission fana ye ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ni adamadenya k'olu kunna ale ye chargé de mission dɔw fana ta Bubakari Jaji Sango o ye sariya dɔnna a y'o kɛ chargé de mission ye Uri Kamisogo o ye gestionnaire ye a y'o fana kɛ chargé de mission ye Masira Touré gestionnaire a y'o fana kɛ chargé de mission ye Aïssata Maïga o fana kɛra chargé de mission ye Mamadou Berthe o kɛra chargé de mission a cayara sa dɛ kelen fila saba naani duuru chargé de mission duuru farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ministre so a y'o de sigi kunungo ministre so min bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan ale ka secrétaire général ale y'o kɛ Nema Gino n'a bɛ Tangaralakaw ka sigi la ale yɛrɛ tun b'o jɔyɔrɔ in na a tora a nɔ na conseil technique o kɛra Jibril Dansogo ye ale ye conseiller des affaires étrangères ye ale ni Bulayi Keita o fana kɛra conseil technique ye chargé de mission Korotimu Fefe Kone o ye gestionnaire ye ale fana ta chargé de mission tuguni Al Haher Ag Al Amis o fana taara ka kɛ chargé de mission ye ministre so in kɔnɔna na ministre so min bɛ sɛnɛko kunna ale ka chef de cabinet ale y'o kɛ Bakɔrɔba Kulubali ye o ye comptable ye chargé de mission Sambo Gilles Sissogo o tun bɛ o yɔrɔ in na journaliste réalisateur do Zumana Jara n'u b'a wele ko Togola ale ye agronome ale fana kɛra chargé de mission ye Alkaya Amadou o ye professeur o fana kɛra chargé de mission ye Ousmane Konde o fana taara ka kɛ chargé de mission ye ministre so min bɛ seko ni dɔnko kunna par la culture directeur ye n'o ye Ablaye Jɔnmana ye ale taara ka kɛ conseil technique ye Mamu Dafe ka ministre so o kɔnɔna na ministre ka baara bolodalo hukumu kɔnɔna na sa ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔna na musaka ko kunna n'o ye Aluseni Sanu ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan sa jamana yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ cogo min na a n'a ka fɛɛrɛ bolodalenw k'olu bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la sa yaasa u ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ale ye baara dɔ kun bila sen na ka sɛgɛsɛgɛli kɛ majɛ minnu bɛ yen olu bɛ se ka latilen cogo min yaasa min ye Mali yɛrɛ kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan sa a ka se ka yiriwali baara kɛ a ka jamana kɔnɔ n'o ye fɛɛrɛ 73 ye kabini san 2021 san n'o taara k'o tila bolofara 11 cɛ an ka jamana marabolo cogo kan o ye jaabi minnu di sa ko b'a to bi yɛlɛma ka kɛ yɛlɛma minnu bɛna kɛ sa u bɛna tali kɛ Mali yɛrɛ kɛlen don ka wuli ka jɔ min kɛ bi ka cɛsiri min kɛ yaasa ka se ka baaraba minnu sigi sen kan k'olu bɛɛ lajɛlen bɛɛ nɛgɛbɔ k'u don da kelen fɛ a musaka ko k'olu kimɛli bɛɛ lajɛlen kɛ min ye baara ninnu ye u bɛna nafa minnu ye cakɛdaw la k'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ o kɔfɛ sa fɛɛrɛ mun sigira sen kan a fɛɛrɛ bɛɛ nɛgɛmɔli kan ka i yɛrɛ sɔrɔ fɛnba min kɔnɔna na bi kɛmɛ i b'o dɔn wa Mali kura ɲɛta sira ka bɛn ni san 2063 san ye o baara in n'u bɛ sen na n'o ye Mali yɛrɛ ka baarakɛ bolominɛn dɔ ye n'o bɛ ministre so in kɔnɔna na k'a kɔnna don o kɔnɔna na yaasa ka se ka sigi sen kan kun fɔlɔ o b'a daminɛ san 2024 na ka taa se san 2033 ma ministre min bɛ sirabako kunna ale ni bolimafɛnko n'o o ye Madina ye Madamu Danbele ale ko sa ko ale ye maa wuli maa minnu bi ni olu ye wuli ka jɔ kɛ sa ka taga u ɲɛda Kidali kan sabula mara kama bɔlenw ni mara baarakɛlaw kan ka segin Kidali kɔnɔna na premier ministre ka yamaruya kɔnɔna na sa k'olu tun ye maaw bila ka taa Kidali k'a daminɛ février kalo tile 19 ka taa bila tile 22 la k'u taalen kɛnɛ k'a ye u y'a ye k'a fɔ fɛn minnu bɛ yen ni majɛw b'olu la n'o kan ka kɛ sigi sen kan yanni mɔgɔw ka segin ka taa baara daminɛ Kidali
o ye k'a fɔ so minnu bɛ yen ni bin taara kɛ olu ka k'olu tiɲɛ olu kan ka dilan kura ye minɛn kuraw kan ka ɲini maaw bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye kuma tɛ minɛn minnu bɛ yen bi ni olu bɛ kɛ donita minɛnw ye ani mɔbiliw ye min ye baara fana bɛ yen sa n'o o ye Kidali yɛrɛ pankuru jigikɛnɛ ye Keba a gudɔrɔn k'a ka fɛgɛ kosɛbɛ f'a ka kɛ gudɔrɔn kusi 2 ye o fana bɛ kɛrɛfɛ sa min ye piste d'atterrissage yɛrɛ fana yɛrɛ ye ale fana kan ka lajɛ a n'a maɲɔgɔnw k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ baara belebeleba wɛrɛ minnu fana bɛ yen sa o ye ka fɛnw sigi sen kan min b'a to jitɛmɛsira min bɛ yen n'o ye UED ye ale ka se ka don ba la cogo min na minisiri min bɛ kalanko kunna ale fana ye conseil ministre la dɔnniya sa k'a fɔ k'ale fana tun taara Kidalikaw fɛ yen février 1 tile 19 ka taa sa tile 22 ma laɲini tun ye min ye sa premier ministre ko k'u ka wuli ka jɔ kɛ min ye cantine scolaire ye o baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na denmisɛnninw ka dumuni kɛ k'u to kalanyɔrɔ la Keba o baara u taara o la ale ko sa k'u taalen kɔni u ye majɛ minnu ye ani laɲini ye min ye cantine yɛrɛ bɛ baara bɛ kɛ yɔrɔ min na n'o ye tobilikɛyɔrɔ ye n'o ye cuisine ye i mɔkɛ tun bɛ min na gɛrɛkɛyɔrɔ la cuisine o ko k'o lajɛ k'o dilan kura ye balo bɛ bara magasin minnu kɔnɔ sa ani denmisɛnninw yɛrɛ bɛ dumuni kɛ yɔrɔ min na ko k'olu bɛɛ lajɛlen dilan min ye cantine yɛrɛ a ka se ka dayɛlɛ Kidali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dɔ ka fara balo fana kan balo ka ɲini sigida maaw fɛ min bɛ se k'a to a taa ni ka segin ko bɛ se ka nɔgɔya sigida maaw olu sen ka don a ko la yaasa fana baara in kɛli a bɛ nɔgɔya min ye balo ni fɛnw ye wa min ye sigida mɔgɔw sen ka don a la fana balo min kan ka tobi min bɛ bɛn denmisɛnninw ninnu ma ye olu fana ka se ka don o ko la u ka se k'o ɲɛdɔn sifinw ka minisiri ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri ale ye conseil ministre la dɔnniya k'a jira k'a fɔ ko min ye farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira la balontan min bɛ Keba e bɛ nin dɔn zone ouest min ye IFOA ye ko ale ka ndolatan dɔ bɛ yen sa ko bɛnnen don sifinw ma sifin minnu si ma san 17 sɔrɔ ko Mali ko o dira Mali ma ko Mali k'o labɛn koyi min ye fédération malienne football ye ko kafu yi wasa don ale de la sa k'a yira la sa k'a fɔ ko min ye UEFA ka o jɛkulu in ye k'o kana kɛ Mali la yan ndolati bɛ daminɛ sa octobre kalo tile 18 ka taa ban novembre kalo tile fɔlɔ min ye o hukumu kelen fana kɔnɔna na tuguni kafu a ye fara ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni k'o di Mali ma koyi arbitre minnu bɛ yen ni olu kan ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan olu kan ka dɔnniya baara min fana kɛ o fana bɛna kɛ Mali la yan min ye septembre kalo tile 10 ka taa sa tile 14 ma nin waliya mun fɛlen filɛ nin sa ministre ka kumana k'o bɛ bɛn ni jamana yɛrɛ sera ka wuli ka jɔ min kɛ ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ ɲumanw sigi sen kan yaasa min ye farikolo ɲɛnajɛ ye a ka se ka don bɛrɛ la stade minnu b'an bolo bi ko olu kɔni olu bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kun baara fɛn fɛn kan ka kɛ sa ko olu b'o kun o bɛ se ka kɛ olu kɔnɔna na ko wa ko min ye farikolo ɲɛnajɛ in ye n'o ye denmisɛnninw ta in ye sa k'u b'a fɛ maliyɛnw ka bɔ kosɛbɛ u ka y'o kɛnɛ kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi an donna ni jatigɛ ɲuman min ye an k'o kɛ turuna denmisɛnninw ka turuna min na kɛ an fɛ yan o hukumu ale kɔnɔna na o tɛ taa nin ta Salifu tɔgɔla ndolati kɛnɛ na ani Mamadu Konate o ji b'u jɛ dɛ n'o n'u nana versemansi la o tɛ se k'a fa dɛ a maloya bɛ bonya dɛ wali ou bien o tɛ taa dɔ ta Kulukoro wala Segu ninnu bɛɛ bɛ yen ani Moti ninnu ani Kayi wala k'olu ala kan'u ci ko versemansi dɛ u bɛ se ka ouverture kɛ o dun tɛ maa ka kuma mɛn u bɛna k'u bɛna na koba dɔ sari denmisɛnninw de don u ka taa n'u ye sari fitinin ninnu na Mamadu Konate bɛ yen Salifu Keyita tɔgɔla balontan bɛ ni yɛrɛ bɛ se ka k'o 2 la yɛrɛ o 2 yɛrɛ b'u bɔ yɛrɛ parce que i b'a dɔn ko u bɛ ban ka farikolo ɲɛnajɛ ninnu da an ma kun minɛ i b'a dɔn hôtel i bɛ taa sɔrɔ sa Segu n'a fɔra ko ka lit compter i tɛ taa lit 500 sɔrɔ yen Segu hôtel la Moti i tɛ se ka lit 500 sɔrɔ yen Sikaso i tɛ se ka lit 500 sɔrɔ yen kafu yɛrɛ dun ka mɔgɔ bɛ 600 ta olu yɛrɛ nɔfɛ mɔgɔw dɔrɔn bɛ 600 ta équipe mana far'o kan donc sisan président ye stade jɔ yɔrɔ o yɔrɔ fo hôteliw de fana ka kɛ yen hôtel minnu fana ye kafu ka hôteliw jaabi o de la an bɛ se ka compétition belebelebaw sɔrɔ an tɛ k'a sɔrɔ o de la o comme u b'a dɔn nin bɛna kɛ Bamakɔ de o de la u ye nin di parce que nin fana maɲɔgɔnla man bon kosɛbɛ ale ni kafu ninnu fana tɛ kelen et puis éliminatoire de don ministre min bɛ yen n'o bɛ malidenw ka ko kunna n'o bɛ kɔ kan Musa Agatayɛri Keba a ko nin waati laban in na ko jɔn ko ala conseil des ministres la kunun ko a ko malidenw kabini mars kalo tile 2 min ye Mauritanienkaw fɛ u bɛ degun kɔnɔna na Mauritanie bɛ k'u gɛn ka n'u fili an ka frontière la cogo u bɛ k'u gɛn ka n'u fili o cogoya kelen na ten k'ulu yɛrɛ ye jateminɛ kɛ k'a daminɛ mars kalo tile fɔlɔ
min ye Mali lasigidenso min bɛ Nouakchott kaw fɛ Moritani ko o yɛrɛ o ye wulikajɔw kɛ Gogi min ye Malidenw ye o kɔni bɛ ka na to yen dogo u bɛ ka na to yen ten wa ko hali dɔgɔkun tɛmɛnen minisiri ka kumana kɛba k'a daminɛ mars kalo tile 10 na ka taa se tile 16 ma ko waleya in bɛ sen na ko min ye fɛɛrɛ ni dabali ka sa ko olu y'o sigi sen kan yaasa ka se ka Malidenw k'olu labɛn k'u kunbɛn ka ɲɛ maintenant waleya in hukumu kɔnɔna na Maliden caman kɔni gɛnna ka na Gogi ani Kayi ko ka kɛ ni kow cogoya ye ani tension min b'a kɔrɔ no o ye maaw dusumakasilen ye k'u b'a ɲini jamanadenw fɛ kɛba ani dugudentɔnw u ka minisiriso dɛmɛ yaasa ni baara min bɛ se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na olu yɛrɛ bɛna kunnafoni di kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye maaw ka se ka faamuyali k'a la fɛɛrɛ minnu bɛna sigi sen kan tiɲɛ don maliyɛnw bɛ ka cɛ ka bɔ kɔ ka na a ka ca kosɛbɛ nka gouvernement fana ko fana bɛna wuli ka jɔ kɛ ka dɔ fara a ka fɛɛrɛw kan yaasa dɛmɛ bɛ se ka don ninnu ma cogo min na nin ko mun filɛ nin u bɛ se ka kunbɛn cogo min na ka ɲɛ nin ka fisa ni communiqué in ye dɛ nin kɔni na kuma tiɲɛ fɔra o gɛlɛya yera degun yera maaw dusukasiw fɔra fɛɛrɛ ka ɲini a la sisan an mago bɛ o de la minisiri min bɛ yen ni ale bɛ baara ni baara dege kunna sa ale ye conseil ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko APS denmisɛnninw tako 14 maaw ko olu bilara baara la baara in yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛra mars kalo tile 14 premier ministre ale yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na min ye sifin ninnu ye sa maa 2,500 olu bilara baara la marabolo ɲɛmaw ka taa se fanga ɲɛmaw ma u bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɛrɛ in ale kɛnɛ kan minisiri min bɛ yen ni ale bɛ sigira lakana ko kunna ka taa se saniya ma ani yiriwali kuntalajan kɛba ale conseil ministre ladɔnniya sa ko ɲɔgɔndan dɔ bɛna sigi k'u bɛna ekɔliso 2 ɲini ekɔliso 2 min bɛ se ka kalan mafalen kɛ maaw kunna master ingénierie du développement durable la ani management de l'environnement ko u bɛna o kalansen sigi sen kan appel à candidature in kɛ kun ye min ye ka se ka kalanso 2 sɔrɔ kalanso 2 bɛna se ka nin kalan kɛ maaw kunna kuma tɛ nin waati min na dugukolo bɛ ka tiɲɛ cogo min na o yɔrɔ bɛ ka kari cogo min na fɛnw bɛ ka tiɲɛ cogo min na kɔlɔlɔ min bɛ ka bɔ o kalan ka se ka k'o maaw kunna o ka se ka kɛ kalanden jolenw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko ni maa min kɔni bɛ fɛ k'i sen don nin ko in na minisiriso yɛrɛ sɛbɛnw bilalen don yen appel à candidature kalanso olu bɛ se ka taa o ta k'o baara kɛ o hukumu kelen fana kɔnɔna na tuguni minisiri y'a yira sa ko ɲɔgɔndan o bɛna sigi sen kan sanuyako ta sira fɛ Bamako ani Kati yaasa min ye samiya donda in na manaw olu kana bila yɔrɔ la cogo min na minisiri ko sa ko yaasa ka se ka o baara sigi sen kan kin minnu mana jɛ ni kinw bɛɛ lajɛlen minnu ka dingɛw ni wuluwulu ani jitɛmɛsiraw mana jɛ kosɛbɛ min ye manaw ye k'olu cɛ ka bɔ ani fɛn girimanw ko olu kɔni kinw ko olu donbolo bɛna kɛ olu ye baara in bɛna kɛ sa Bamako mairie ale ni Kati mairie ani Bamako commune 6 maires bɛɛ lajɛlen olu ni minisiriso olu ka hukumu kɔnɔna na min ye baara in ye sa ko a bɛ daminɛ février avril nata tɛ o tile fɔlɔ ka taa ban mai kalo ale kɔnɔna na a kɛkun ye min ye sigida sanumanw ka se ka sɔrɔ yanni samiya ale cɛ minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko Bamako ni Kati k'u kɔni ka wulikajɔ kɛkun ye o ye olu bɛ se ka jɛya cogo min na ka saniya madame le ministre Bamako dɔrɔn tɛ dɛ i tɛ Mali tɔw fana lajɛ i ka bolofara minnu bɛ olu fana ka ɲɔgɔnna dɔ sigi n'o tɛ n'a y'a da Bamako dɔrɔn ma o man ɲi dɛ walima de kitajalen don a nka segu kɔnɔ anw kɔni sa o sa maamu b'anw ta organiser kin jɛlen e yɛrɛ tun b'a kɛnɛ ka ɲina minisiri min bɛ kɛnɛya kunna ale ye conseil ministre ladɔnniya kɛba bana minnu b'an fɛ yan sa ko olu kɔni u jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta in kan ko nka ko min ye fɛɛrɛw ka tigɛ sen na sa maaw ka se k'u yɛrɛ tanga cogo min jamanakuntigi ale ko bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ sigilen sen kan ko k'olu bato ko sabula ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye conseil ministre sɛbɛn fasirila maa min fɛ o ye Burama Kulubali chevalier de l'ordre national Bamako nin kalo in tile 19 secrétaire général du gouvernement an bɛ t'e fan fɛ. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. ayiwa n'an segira ka na an ka kibaruyaw la sa Keba npogotigini minnu bɛ Kayi mara la ani musow olu farala ɲɔgɔn kan jɛkulu la jɛkulu minnu b'a fɔ ma sa ko musow ni npogotigiw ka tɔn olu ye baara sigi sen kan yaasa Kayi musow bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min na min ye yiriwali baaraw ka se k'olu sigi sen kan denmisɛnw npogotigiw bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ ka baaraw kɛ o ko hukumu kɔnɔna na sa olu ye barosigi kɛ barosigi min bɛ tali kɛ yiriwali ko kan baara in ale kɛra mars kalo tile 18 a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye Fédération nationale des jeunes filles et familles pour l'autonomisation olu de barosigi sigi sen kan an'u ka baɲumankɛ tɔn dɔ a bɛ tali kɛ 8 mars hukumu kɔnɔna na musow ka se k'u jeniyɔrɔ fisa k'u yɛrɛ ka baara kɛ waleya in kɛkun kun y'o ye Keba farikolo ɲɛnajɛ la Mali bɛ jakarija kɛnɛ kan bi han min ye zɛgliw ye olu kan ka jouer Tom Sentif ka maaw k'u bɛɛ lajɛlen kɔni sera ye bi Comore Mali ale de bɛ kɛ Marokukaw fɛ sabula Comorekaw ndolati terrain ɲɛnama tɛ olu bolo Mali f'a ka jija ka se sɔrɔ bi yaasa ka se ka lafiya ka se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ a yɛrɛ ye min ye sinikɛnɛ fana tɛ wa kalo tile 20 ni mars kalo tile 24 ani Centrafrique fana bɛ jouer yɔrɔ kelen na ye Maroc kelen na ye sabula ndolati kɛnɛ to fana bolo nka bita nɛgɛ kaɲɛ 20 a bɛ kɛ Marokukaw fɛ bi Keba n'Ala sɔnna a ma an ka sifin minnu kan ka taa n'o ye Adama Jɛfa Jalo ka maaw ye n'olu kan ka taa Marokukaw fɛ mars kalo tile 30 ka taa bila avril kalo tile 19 na olu tɔgɔ kan ka bɔ bi min ye 10 heures ye sa fédération siège la min ye Adama Jɛfa Jalo ye Masa Solo Sul ale de t'a ka officier média ye wa k'u bɛ lisi bɔ bi n'Ala sɔnna a ma lisi n'o sɔrɔla denmisɛnninw olu kɔni bɛ kabala nin waati in na caman nana dɛ Keba caman nana an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲɛtaga d'u ma seko ani dɔnko kɛnɛ an bɛ taa ale kan sisan. Leka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko Mali b'a kɛra anw ta ɲinan kɛra anw saɲɛ. Seko ani dɔnko conférence inaugurale n'o ye baro kɛnɛ faso baro kɛnɛ maya ni danbe kɛnɛ o bɛna sigi Keba Kulukorokaw fɛ min ye ɲinansan kɔnɔna na yaasa ka se ka maaw kalan fasoden ɲumanya hakilinaw k'olu don la malikura miirinaw ale ni baara minnu sigira jamanakuntigi fɛ n'o ye général d'armée Asimi Goïta ye o hukumu kɔnɔna na sa minisiriso min bɛ sifin farikolo ɲɛnajɛ ko kunna k'a bɛ bɛɛ lajɛlen wele u ka san daminɛ baro n'o ye faso baro kɛnɛ ye min bɛna sigi mars kalo tile 25 san 2025 Kulukorokaw fɛ a dakun ye min ye n'a b'a fɔ ma ko thème maya ani danbe seko ni dɔnko malikura kɔnɔna na min ye fɛrɛ kɛnɛ ye sa sigikun ye sa ka kuma ɲɔgɔnya don maaw ni ɲɔgɔn cɛ adamadenya taabolo maanifinya taabolo an yɛrɛ ka danbew an ka danayaw an ka yɛrɛdɔn n'an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen ka taa olu ɲɛfɔ baro maa minnu bɛna taa a kuma kɛ sa n'o ye conférence inaugurale ye Keba Mamu Dafe ale yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na Mamadi Keita n'ale ye mouvement ko ɲɛmaa ye ani Burama Sumano olu de kɔni bɛna taa sigi kɛnɛ in kan Mamu Dafe Mamadi Keita ani Burama Sumano olu de kɔni bɛna taa ni baro sigi in kɛ sa seko ni dɔnko san hukumu kɔnɔna na waleya kelen in kɔnɔna na minisiri Mamu Dafe ale ni jɛkulu dɔw fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye tɔnjɛkulu n'a fɔ ma ko kurukanfuga tɔnjɛkulu olu kɔni nana sa ka na minisiri ale kuma ɲɔgɔn ya a yɛrɛ sa k'a fɔ minisiri y'u fo k'u bisimila foliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa u ka baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya bɛ maa min bolo a ko k'a bɛ minisiri fo jamanakuntigiw ni jamana ɲɛmaaw ka danaya la a la k'a bila nin waleya in kunna min ye jɛkulu in ye sa ko k'olu yɛrɛ ka miirina n'u ka kow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ yaasa ɲinan san min taara ka kɛ seko ni dɔnko san ye
kurukan fuga tɔn a kana na to kɛrɛfɛ a fana k'i jeniyɔrɔ fi tɔndenw yɛrɛ kɔni ministre la dɔnniya sa k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ kɛnɛ belebele ye k'a daminɛ mɛ kalo tile 23 ka taa bila tile 25 la kangabakaw fɛ yen maningalakaw bɛɛ lajɛlen olu bɛna o sigi u nana ka na ministre a ka dɛmɛ ɲini sabula ɲinanta in bolofaranga b'a kan a bɛnnen don ni ɲinansan ye n'o ye seko ni dɔnko san ye tɔndenw y'a yira fana ministre la k'a fɔ a ye olu kɔni b'a fɛ min ye seko ni dɔnko ye maningala a ka dɔn ka dɔnkala kari fɛnw ka sɔrɔ a la zen minnu bɛna se ka don Mali ale yɛrɛ tariku kɔnɔ maa mun y'u fo k'u waleɲuman dɔn u nali la ani ko n'Ala sɔnna a ma n'u se kɛra fɛn o fɛn ye u n'o k'u ye yaasa u ka kɛnɛ in maninkala kɔnɔna na ka se ka sigi ka ɲɛ ka wuli ka ɲɛ baaraw ka se ka kɛ ka ɲɛ kuma tɛ Mali ale ni Laginɛ dancɛ o ɲɔgɔn ye don Keba n'i ye kuru ta Julafundo i bɛ taa Laginɛ n'i bɔra Kaba sirajan kelen minɛ directement kana machine ɲininka continue f'i ka taa se Bama n'i sera Bama an bɛ so Ala ka hinɛ la ORTM olu ka dugu don Julafundo ye kuma fila de ye Keba Jula o ye jagokɛla ye Fondo o ye kɔrɔbɔrɔka ye kɔrɔ ko sira i y'o faamu wa an ka bita bila yan mun Keba ne ka kɔrɔbɔrɔka ko kuma de b'i da kɔnɔ bi ji sara o i ka ko ban waati sera sisan koyi ne bɛ kɔrɔbɔrɔkan yɛrɛ de fɔ i tora a la nin bɛɛ b'a ka ca i di don la i ti tile fana dun yan o a k'an bɛn ay sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn kabi lawale dugu in bɛ tan de gɛlɛya tun b'a na cogo cogo an bɛ jɛ ni k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi dɛmɛba foyi de t'anw na tuguni dugu in na o de y'a to an bɛ jɛ ka nin ko in kɛ ko n'i ka wulu ye n ta si dɔ minɛ nanga filɛ o bɛ tile gɛn na ne sɔmangolo ma sɔn n ti sɔn wa n ti jɛn n'a ye abada cɛ o cɛ i magana ne ka dɔrɔmɛ kelen la ko faso dɛmɛ dan b'a yɛrɛ ye n b'i bɔ fo k'i b'o f'i ye kana se ka fiyɛ o Ngolo ne jinginen na ni ma ka bɔ e da fiyewu e dugu in maa ba dɔ ye Ngolo maa t'i numangoro kɛ k'i faso jira ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna minɛ degun min bɛ jamana in kan a dogolen tɛ an si la o de la jamana in mugu bɛ a den kelen kelen bɛɛ ka dɛmɛ na an kelen kelen bɛɛ k'a k'an den yɔrɔ fa walasa ka faso in dɛmɛ baw dɛmɛbaa t'a la tuguni Isa n'o don kolon mugan ka dɔgɔ faso ko la dɔgɔ fara kan walasa faso bɛ se ka taa ɲɛ cogo an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o jaraw ye o an danbe seginna an ma o jaraw ye an kan hɔrɔnyana o jaraw ye ko ka dɔɔnin dɔrɔn bɔ ka jamana dɛmɛ o de kuma cayara ti sɔnɛ ni sɔnɛ n'a ka sabali cogo di ne ko dɔɔnin min fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ min ye aw t'o dɔn wa o de bɛ kɛ ka lakɔlisow jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka pɔnw jɔ ka sirabaw bɔ ka juguw dagakisɛ bilen sama ka bɔ an da la n'aw ko a t'o sara heyi a kana ɲinɛ dɛ an bɛɛ de ye jamakulu kelen ŋaniya kelen taabolo kelen kungilenna kelen i m'a ye wa ne kɔrɔ dɔgɔ ne ti foyi sara n'a y'a ja a y'a sara n'a ma ja wa a y'a sara